Ayiwa an balima Énergie TV Jabarani filɛbagaw an kanubagaw ka kɛɲɛ ni nin wagati ye an b'aw fo dantɛ foli min na nin ye an ka kɛnɛ sigilen n'an b'a fɔ min ma repère yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ o bɛ tali kɛ ladɔnniyala min bɛ an ta k'an kunnafoni an Mali kunu a n'a bi danfara jumɛn de bɛ yen taabolo jumɛn de bɛ yen surtout que an ka nouvelle génération bolo o ka se ka en tout cas Mali u k'a dɔn k'a fɔ maliden yɛrɛ mun de don a bɔra yɔrɔ jumɛn a kun tɛ n'a ye yɔrɔ jumɛn ye ka se ka o lase bi mɔgɔw ma donc o de la o kɛnɛ kɔnɔna na an ye wele bɔ ka se alors tɔnba dɔ ma n'an b'a fɔ min ma ko Maya Bulon en tout cas o Maya Bulon o bulontigi ani a ka murukalatigi o de b'an bolokɔrɔ bi o fɔlɔ ka se bulontigi yɛrɛ ma o ye Musa Kiba Dunbiya ye Monsieur Doumbia i dan sanga kɛnɛ kɔnɔ. Alors murukalatigi min ye Masidi Dunbiya ye o fana b'an bolokɔrɔ Masidi i Dunbiya i dan sanga kɛnɛ kɔnɔ. O diyara n ye n bɛ bɛn kɛnɛ kelen in kan n bɛ ɲini ka don hɛrɛ ka bɔ hɛrɛ. D'accord. Ka sira fɛ. En tout cas o fana diyara an ye yanni n ka n ka ɲininkali fɔlɔ kɛ bulontigi ani murukalatigi président ayiwa i tɛ ɲɛfɔli k'an ye o la yanni an k'an da don an ka babu la bi. O tɛ baasi ye fɔlɔ yanfɛnjugu ani yanfɛn ɲuman jinɛ ni gbɛtɛw a bɛɛ ka di ye ko bɛɛ b'a fa nɔ la fa bɛɛ b'a ta fa nɔ la o tuma an bɛ diɲɛ ɲini denbasu jansataw fɛ nin kɛnɛ in a ka dun ka ɲa ka bɔ ka ɲa ayiwa Sizarbo ne ye n tɔgɔ kɔrɔjɛ Musa Dunbiya donc sɛbɛn kan a sɛbɛnnen bɛ Musa Kiba Dunbiya wele kɔrɔjɛ Musa Dunbiya réseaux sociaux kan u bɛ n wele ko Sira Musa Dunbiya n tɔgɔ saba bɛɛ ne tɔgɔ ye tɔn min bɛ yen ko Maya Bulon o tɔn o bulontigi de ye ne ye Maya Bulon sigira a bɛ san 8 bɔ bi o kɛra 2013 mais tɔn in sigi cogo la komi tɔn sigi kun ye ka anw ka maaya yɛrɛ an taabolo kɔrɔw olu don ba la ka farafinw na kunu u ɲɛsin u yɛrɛ ko ma n'an y'o tɔn sigi an tɛ se ka tɔn organisation kɛ i n'a fɔ tubabu tɔn ninnu cogo bari n'i ye Mali association caman ta i b'a sɔrɔ président secrétaire général trésorier fɛn caman b'a la mais nin bɛɛ ye tubabu hakilinaw ye an ka tɔn sogolonna farafinya yɛrɛ hakilina kɔnɔ o de kosɔn tɔn ɲɛmɔgɔ a bɛ fɔ ma ko bulontigi tɔn tɔgɔ ye Maya Bulon n'i ko ko Maya Bulon tɔn ye a yɛrɛ ko fɔ a tɔgɔ yɛrɛ ye a yɛrɛ ko fɔ bon bulon n'i ko ko bulon mɔgɔ fɛn fɛn ye bamanankan mɛn Mali kɔnɔ yan bɛɛ bɛ bulon dɔn an ka maaya dilanyɔrɔ ye bulon fɛn bɛɛ bɛ dilan bulon kɔnɔ ka daminɛ den tɔgɔda ka taa se furu la ka taa se dugu yɛrɛ kungo ma ka taa se jamana kungo ma a bɛɛ bɛ dilan bulon de kɔnɔ donc tɔn tɔgɔ ye Maya Bulon bon yanni diinɛ ka na maaya de tun bɛ anw fɛ yan maaya n'i ko ko maaya dɔw b'a fɔ ko mɔgɔya Segu fanfɛla ninnu olu ko ko maaya Manden an b'a fɔ ko mɔgɔya mais a bɛɛ ye kelen o de tun ye anw taabolo ye donc tɔn ɲɛmɔgɔ Maya Bulon o tɔn ɲɛmɔgɔ a bɛ fɔ o ma ko bulontigi ayiwa fɛn wɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a kɔnɔ jɔyɔrɔ wɛrɛw la n balimakɛ min sigilen filɛ nin ale ye murukalatigi murukalatigi ye fɛn min ye bon komi anw ka tɔn kɔnɔ donsow ka ca kɔnɔ somaw ka ca kɔnɔ domaw b'a kɔnɔ caman b'a kɔnɔ yɛrɛ o tɛ nin si la nka taabolo kɔrɔ ka d'u ye farafinna naamu yɛrɛ ye min ye o ka di u ye donc n'an b'o kɔnɔ anw taalan ye sɔnni ye anw taalan ye jibɔn ye anw taalan ye benba jansaw ye bon o sɔnni o jibɔn o benba jansaw olu tɛ taa ni fɛn dɔw ma kɛ sarakaw ye i n'a fɔ sɛw ni baw ni misiw mɔgɔ min b'o faga muru de bɛ o bolo o murutigi o de dɔw de fana jɔlen bɛ o yɔrɔ la a bɛ fɔ o de ma ko murukalatigi o de y'ale ka baara ye kalatigi
Ok, en tout cas, en kelen ka faamuyali sɔrɔ en tout cas ni rôle ninnu na min ka baara ye min ye an kɛlen ka faamuyali sɔrɔ o la sisan o bɛ na ni ɲininkali wɛrɛ ye min bɛ se ka min tengu toujours président na ni ko maaya bulon o hakilila nana aw la cogo di ka se ka en tout cas nin kulu in dilan ka bɛn o tɔgɔ ma. Ni ko maaya bulon Zerbo ko n'i ye san 10 kɛ falikɛ na n'i ma falikan mɛn i bɛ sira misɛnnin caman dɔn ne min ye maaya bulon ɲɛmɔgɔ ye bi n ma fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ nin yaala la kosɛbɛ ne yɛrɛ ka kalan bolo fɛ ne ye ingénieur électricien ne ye ingénieur kalan kɛ Moscou Russie la ka o diplôme sɔrɔ ka na Mali kɔnɔ yan ma baara sɔrɔ min kɛ n taara France ka taa 3e cycle kɛ yen informatique automatisme ka tila ka bɔ yen ka Canada ni yɔrɔ caman yala donc ne ye diɲɛ yala kosɛbɛ diɲɛ yalalen ni mun faamu siya bɛɛ bɛ a yɛrɛ fɛ siya bɛɛ bɛ a ka namu fɛ nka anw fɛ yan anw bɛ ɲugu an yɛrɛ la anw bɛ ɲugu an denbaw taabolo la anw bɛ ɲugu an ka maaya yɛrɛ don cogo la o tuma mun y'o kɛ ko fila de y'o kɛ o ko fila ye mun ye diinɛ min nana anw fɛ yan anw b'a fɔ a ma ko diinɛ nabaralen o de ye anw ka maaya bɔ a minɛn kɔnɔ ayiwa o nɔkun na école nana tubabu école o nana fara a kan ka a ko yɛrɛ tɔ daga ci donc farafindɛn bi a tɛ a yɛrɛ si dɔn an ye jɔn ye an bɔra min an tɛ o dɔn o hakilina sa an ko farafinna cibaga ye mɔgɔ groupe fila ye a groupe fɔlɔ ne b'o wele ko arabu woloso ni ko woloso mɔgɔ kana dimi dɛ woloso tɛ nin ye woloso ye jɔn den de ye jɔn den min ma sɔn jɔnya ma nka a ma sɔn ka hɔrɔn doni fana ta a tɛ sɔn ka hɔrɔn doni donc kɔnɔ tɛ wara tɛ jɔn tɛ hɔrɔn tɛ o ye woloso de donc arabu woloso olu de fɔlɔ ye anw ka jamana ci olu bɔlen kɔfɛ ye 19e siècle tubabuw nana ka na arabu woloso fanga minɛ olu la ka na olu yɛrɛ fana ka woloso dilan an b'a fɔ o ma ko tubabu woloso o tubabu woloso ye mun ye minnu bɛ veste ni costume ni karavati don k'i sigi k'a fɔ ko jamana tɛ se ka wuruki jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'i ma tubabukan ɲuman fɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ n'i ma faransikaw ladege o ye tubabu woloso ye woloso fila olu de ye anw ka jamana ci i y'a faamu bon anw ko ne yɛrɛ min bɛ fɛ k'a f'i ye ne yɛrɛ fana ye tubabu woloso dɔ ye nka ne y'a faamu k'a fɔ ko n kan ka bɔ wolosoya in kɔnɔ ka segin n yɛrɛ ma bon n yalala ka diɲɛ ye o tuma n seginnen faso kɔnɔ n ka kɛ n yɛrɛ ye bon c'est vrai que avant que yanni ne ka taga yɛrɛ ne furadama ma deli ka bɔ bamananya kɔnɔ ne ye bamanan ye ne ye jitimu bamanan ye n dɔnna ni o ye kabini fitinin fɔ sisan ma deli ka seli ma deli ka taa église kɔnɔ ne bɛ bamananya sira kan kabini fitinin ka kalan kɛ o kan ka pan ka diɲɛ yala ka sɔrɔ k'a fɔ ko bon sisan an nana faso kɔnɔ ayiwa fo an ka fɛn dɔ de sigi sen kan min bɛ se ka jamanadenw lakunu k'u ɲɛsin u yɛrɛko la o de nana ni maayabulon sigili hakilina ye bon an y'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ka sɔrɔ a ma kɛ tɔn ye o nka komi jamana in kɔnɔ jamana mara bɛ tubabu wolosow bolo ayiwa ni i ma papier ta u b'a fɔ min ma ko récépissé donc i tɛ lakodɔn a bɛ comme i bɛ ka sariya sɔsɔ o de kosɔn an ye papier ta récépissé 2013 ka tɔn tɔgɔ da ko maayabulon donc a sigira o hakilina de kan k'an lakunu ka kɛ an yɛrɛ ye k'an lakunu k'an yɛrɛ an diya an yɛrɛ ye k'an lakunu k'an ka namu diya an ye bawo n'i y'a ye an banna an ka namu na dɔnbaliya de n'i b'i ka namu dɔn diya ye o diya ye
mɔgɔw hakili la ko dɔ b'a fɔ ko kafiri tɔn olu tɛ kafiriya kɔrɔ dɔn anw ko de an ka dinamu an ka danbe fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ a bɛ daminɛ fɔlɔ kabini den tɔgɔda mayabulon kɔnɔ bi ni den wolola anw bɛ a den tɔgɔda kɛ an ka farafinya yɛrɛ sira fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni église kɔnɔ tɔgɔda ye a ma kɛ ni misiri kɔnɔ tɔgɔda ye an ka farafinya yɛrɛ den tɔgɔda bɛ kɛ cogoya min na kɔrɔlen an b'o kɛ furusiri bɛ ten an bɛ furusiri kɛ an yɛrɛ delila ka wuli ka bɔ yan ka taa furusiriw kɛ fɔ Laginɛ Conakry ka taa furusiriw kɛ fɔ Faransi ka taa furusiriw kɛ fɔ Canada farafinya yɛrɛ taabolo kan nka Mali kɔnɔ yan a ka dɔgɔ bulon kɔnɔ furusiri o bɛ ka dɔgɔya ka sɔrɔ o furusiri fanga min bɛ o la o tɛ mairie kɔnɔ furusiri la o tɛ misiri kɔnɔ furusiri la ne yɛrɛ ni kuma diyara ne da ne b'a fɔ ko an ka musow bɔra da la église kɔnɔ an ka musow bɔra da la misiri kɔnɔ sinon furu tun ye fɛnba ye anw fɛ yan fɔlɔ bulon kɔnɔ furusiri la mais n'an y'a jateminɛ o fana hakili la comme an ka jamana in effectivement an y'a fɔ ko c'est un pays laïque où maintenant alors taabolo bɛɛ bɛ ku mais hakili la fana o diinɛ kelen-kelen bɛɛ fana ye o ye valeur kɔni don furusiriw la kosɛbɛ peut-être que a waleyaw de fɛ mɔgɔw b'o o danfara bɔ ɲɔgɔn na sinon hakili la diinɛ kelen-kelen bɛɛ bi kuma ka furu yɛrɛ nafa ani comment on appelle furu kulonkɛ man kan tɛ ka kɛ ni furu ye caman hakili la diinɛ in caman orientelen don o fana kan kosɛbɛ n'u y'a minnu bɛ aw fana ta in dafa mais ni y'a jateminɛ fɛn na yala kulu minnu bɛ yen min n'aw ta kulu tɛ kelen ye parce que a y'a fɔ k'a fɔ ko aw bɛ taabolo kɔrɔw de kan yala o b'a aw permettre ka se ka aw ni tɔw ka se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka se ka sigi kɛ a ka baaraw taabolo la yala c'est-à-dire que n'aw bɛ nin événement ninnu kɛ yala chrétiens bɛ wele a kɛnɛ kan alors silamɛw bɛ wele a kɛnɛ kan pour que o kana se k'a dɔn k'a fɔ vraiment an ka farafinna la an taabolo kɔrɔ de ye nin ye an m'o nin de kan. Awɔ ɲininkali in diyara n ye an ye tɔn sigi an ka k'an yɛrɛ ye tɔn sigi kun tɛ diinɛ kɛlɛ ye anw tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an ko de an ka k'an yɛrɛ ye mɔgɔ i b'i yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ k'i tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ tout à fait kabini mayabulon sigira san o san an bɛ lajɛw kɛ an bɛ conférences kɛ a lajɛ si tɛ yen ni an ma lettre d'invitation sɛbɛn k'a ci ka taa chrétiens ka ɲɛmɔgɔ ma a lajɛ si tɛ yen n'an ma lettre d'invitation sɛbɛn k'a ci ka taa au conseil islamique ɲɛmɔgɔ ma. D'accord. Nka o bɛ na wa. Nka voilà nka ninnu si u ma deli ka hali ka lettre jaabi k'a fɔ an ye lettre sɔrɔ a si ma deli k'a kɛ siɲɛ kelen pe dɔrɔn de Hayidara ye a ka mɔgɔ dɔ bila kan Hayidara o y'a sɔrɔ a ma kɛ président du haut conseil islamique ye fɔlɔ a tun ye a ka mouvement ɲɛmɔgɔ ye an y'a wele a yɛrɛ mana dɛ a ye mɔgɔ bila ka na an y'a yɛrɛ la k'a fɔ vraiment an bɛ jamana min kɔnɔ i y'a fɔ cogoya min na pays laïque don bɛɛ kan k'i ta kɛ olu yɛrɛ tɔw nana anw sɔrɔ yan n'an y'u wele o si ma sɔn ka na fo ale donc an y'a fɔ o don kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ o fana hakili walawalalen don ka tɛmɛ minnu tɛ ka hali sɛgɛ kɛ anw na. D'accord o la n bɛ na Masidi Dunbiya fan fɛ Masidi Dunbiya e yɛrɛ ye en tout cas tɔn in baarakɛla dɔ ye kosɛbɛ ko i ye murukalatigi ye yala i b'i yɛrɛ ye nin baara in na cogo di. Bon nin baara in na n bɛ se k'a fɔ ni sugu bɛ ne na nin ye ne sugu ye parce que i yɛlɛma 7 bɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ ni sugu b'i la o ye sugu ye ni siya bɛ ne na ne b'a fɔ ko siya ye bamananya ni laada kɔrɔsita ye musoya ni somaya ni siya bɛ na ni tagabolo bɛ na ne bɛ se k'o fɔ. Ok donc an ko n ko an bɛna an ka kuma fɔ en tout cas maya sira de kan donc kunun maya a yala o tun b'o lawaleya cogo di bi ta la a ye mun y'a la en tout cas aw b'a fɛ yɛlɛma jumɛn ka na an ka maya la bi. O tɛ baasi ye Zerbo Mali bi n'i ye jamana kolo kalayalen n'i y'a ɲɛ dingɛ ba kɔnɔ bi o kɔrɔ ye mun o y'an ka maya de ye an y'an ka maya taa sira de bila pewu
ka don sira wɛrɛw kɔnɔ an tɛ sira minnu dɔn o de kosɔn bi an bɛ ka bi dingɛ kɔnɔ o kosɔn bi ŋɔniw bɛ k'an fara fara an senw bɛ ka tu gabakurun na parce que an tɛ an ka maaya kɔnɔ bilen maaya an ka maaya ye fɛn min ye Mali tɛ jamana den ye dɛ n'i y'a f'i ɲɛna ko diɲɛ jujɔn ye Mali ye i bɛ da la wa diɲɛ jujɔn ye Mali ye diɲɛ jujɔnna yan ayiwa i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛ kan parce que ni ko diɲɛ jujɔnna yan o kɔrɔ ye ko n b'a fɔ ko yiriw ni baganw dɛ maninfin fɔlɔ min bɔra balo la olu ka diɲɛlatigɛ daminɛna yan nka tubabuw ni arabuw ni historien minnu ye anw jugu ye olu ye a bayɛlɛma ka fan wɛrɛ fɔ a la dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko Égypte antique k'a sɔrɔ o ye a kun de ye o ye a yɛlɛma dɔ de ye n'o tɛ a jujɔnna yan diɲɛ jujɔn ye yan diɲɛ jujɔn ma wuya fɔ dɛ diɲɛ jujɔnna yan n'a sɔrɔ ko anw bɛ jamana min kɔnɔ an b'a si dɔn an tɛ fɛɛrɛ jamana in na dɛ diɲɛ jujɔnna yan o tuma diɲɛ jujɔnna yɔrɔ min na olu mɛnna ka maaya taabolo cogoya bɛɛ de dɔn k'a ta sira bɛɛ dɔn o tuma u ye fɛnw de dilan ka fɛn min yɛrɛ tɔgɔ da ko maaya ka anw ni bagan bɔ ɲɔgɔn na baganw bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn dun an t'o kɛ mun y'o kɛ hakilina dɔ de ye min ye maaya ye o de kan ka lawaleya k'u labonya maninfin ma an bɛnbaw ye o baara de kɛ ka sigikanw dilan walasa maninfinw bɛ se ka balo ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka sɔrɔ u ma ɲɔgɔn dun ka sɔrɔ u ma ɲɔgɔn tɔɲɔ o ye maaya de donc o ko bɛɛ dilanna anw fɛ yan k'a dilan anw fɛ yan k'a wuruki yan ka sɔrɔ k'a ta ka taa n'a ye Égypte égyptiens olu dɔnnen don bawo olu ye i n'a fɔ bi an bɛ don min na bi yɔrɔ n'i ko jamana jumɛn ka di bɛɛ miiri bɛ taa États-Unis mais États-Unis ye mun ye dɔwɛrɛ tɛ o ko Faransɛw ni Anglais ni Hollandais ni Italiens de taara fara ɲɔgɔn kan ye ka taga sigibaga fɔlɔ mun bɛ yen k'olu si la sakili sigi États-Unis y'o dɔrɔn de Égypte fana bɛ ten exactement donc an ka mɔgɔw de bɔra yan ka taga yen dɔw bɔra Afrique centrale dɔw bɔra Afrique fan wɛrɛ fɛ bɛɛ taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen États-Unis bɛ o rôle min na bi Égypte tun bɛ ten farafinna kɔnɔ o de kosɔn yen dɔnnen don ka yanni yen ka sigi diɲɛ jujɔnna yan o kan k'o de kɛ an bɛnbaw an bɛnbaw tun ye kodɔnnaw ye dɛ nka an bɔra u ka minɛn kɔnɔ an bɔra u ka kalan minɛn kɔnɔ k'an bɔ u ka hakilina yɛrɛ minɛn kɔnɔ k'an don arabuw ni tubabuw ta kɔnɔ o de kosɔn bi an kɛra mɔgɔ fakolenw ye ka kɛ jugusagow ye. D'accord. Ok, monsieur Masidi, sisan président bɔra ka taabolo ni tasira maaya sira fɛ yala taabolo ninnu tun bɛ cogo di kɔrɔlen? Sani n bɛ kuma daminɛ n bɛ barika da bɔkolo ye fɔlɔ ka barika da bulonna ye ka barika da bɛnbaw ni bɛnba kɔrɔmaasiw ye jamana in jɛnɛ ɲuman ala jɛnɛ ɲuman n bɛ barika da bɛɛ lajɛlen ye. Jamana in kɔnɔ bi an bɛ dingɛ fitinin dɔ kɔnɔ faamuyabaliya de don. Mun y'anw sɛgɛn bi anw ye tagabolo kɛ don adamadenya kɔnɔ mɔgɔfinw ka ɲinifɛn ni kanufɛn tɛ kelen. Ɲinifɛn ani kanufɛnw tɛ kelen tɛ. Dɔ bɛ fɛn dɔ ɲini dɔ bɛ n'a bɛ ka mun kanu fɛn kelen tɛ. Bon mɔgɔninfin yɛrɛ ye mun ye? Sɛba bɛ a bɛ se ka fan 10 da fan 15 a bɛ fan 20 da. Mais n'i ye sɛfan in bɛɛ a bɛɛ ye jɛman de ye. Sɛba ma tɔgɔ da de nɔ. Mais ni sɛkili kelen tɔɔrɔ la a bɛɛ bɛ tɔgɔ dɔ da a yɛrɛ la. Numujɛ bɛ kolosɛ bɛ sɛmuso b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ sɛkili kelen bɛɛ b'a yɛrɛ tɔgɔ da a bɛ komi muso bɛ se ka kɔnɔyan 10 kɛ a bɛ se ka kɔnɔyan 5 kɛ mais den sini bɛɛ ye muso in den mais den ninnu dakan tɛ kelen ye o banabagatɔ b'a la kɛnɛman b'a la fatɔ b'a la dɔnnikɛla b'a la masakɛ b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ muso bɛ se ka jumɛn fili ayi bɛɛ ye muso den de ye mais sisan mun nana anw fɛ fɛn saba bɛ a ma nafa ɲɛ anw ka jamana ye o de jamana in sigi kɔ yala ani kalan bolo fila nansara kalan
ani arabu kalan a fɔra de k'i ka sɛbɛnni kalan e bɛ sɛbɛnni kalan ka dɔ fɛn dɔ t'i fa ka so k'o ladon i fa ka so mais ni e y'i fa ta bila ka ni fa ta ta a b'a fa ta to i bolo wa a ma nɔgɔ o de fu y'anw ka adamadenya ci parce que dɔ nana sisan ko ne bɛ seli ne balimakɛ tɛ seli o kɛra ale faden ye ka sinji fara ka balimaya tiɲɛ ka jɛ fara ka sigiɲɔgɔnya tiɲɛ e t'a dɔn a y'a ka sugo la i tɛ y'a ka hɛrɛ la i tɛ y'a ka hɛrɛ ta yali est-ce que kalan in dabɔra kama e dun y'a ye minnu na olu bɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn donc fɛn dɔ de yera a fɔra k'a fɔ mun bɛ ka fɔ nata dɔ de bɛ jukɔrɔ o ye nafolo nata ye o de adamadenya cɛ sinon dani masa in tɛ mɔgɔ sɛbɛn ye anw bɛ masa mun dɔn anw t'a dɔn ko bɛ dɛsɛ ko la ko fo mɔgɔ dɔ ka taa dɔ koron ka bila o ka sira fɛ anw t'o dɔn anw t'o dɔn an bɛ masa mun dɔn o dɛsɛ ko tɛ yen anw dalen b'o la bon o fana i ye kalifa de k'a ka danfɛn na a man ka danfɛn sɔn n'a ye fɛn o fɛn d'i ma n'a mago jɔra don min a b'a minɛ la a ka ni mun b'anw na o y'ale ka kalifa ye n'a mago jɔra don min a b'a bila a ka minɛn kɔnɔ e se t'o la n'a ye sɔn nafolo la n'a mago jɔra don min a b'a bɔ i bolo n'a ye muso d'i ma a bɛ se ka muso b'i bolo a bɛ den b'i bolo a bɛ fini b'i bolo ne bolo anw tun ka adamadenya in ta fɛn dɔ de tun bɛ duba kɔnɔ anw fɛ fɔlɔ duden kelen kelen bɛɛ n'a a jɔyɔrɔ de tun dɔ bɛ yen nɔ a tɛ se ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ fanga t'a la mais a bɛ se ka misi kɛ nin mun filɛ a tɔgɔ ayiwa a fɔra ko ka cɛfini saba ta ko cɛbakɔrɔ ko ne ye cɛfini saba ta cɛfini saba taara mun kama kulusi donna guloki donna mais nin donna don a fɔra ko i k'i ban fu la ban fu la adamaden k'i k'i ban fu la jɔn jɔn n'i natara fu la e bɛ kɛ jɔn ye nin tɛ fu ye o an b'a dɔn de ko ka kunkolo datugu o tɛ kun dɔ de b'a la ko an k'an ban fu la ni e natara i yɛrɛ la ka fɔ ko n ka dɔ kɛ n kolo la e t'i ɲɛ bɔ wali fɛn fɛ siga t'o la bon plus que ne natalen bɛ e la ne tɛna se ka tiɲɛ fɛ e ye mais e bɛ ka dɔ kɛ ne bɛ ka dɔ kɛ ni e bɛ tiɲɛni kɛ mun bɛ ne bali ka n ta f'i ye ni ne ye tiɲɛni kɛ mun bɛ bali ka ɲɛ fɔ ne ye mais ne to ye e ye ne kini ye e ye ne fɛn bɛɛ e ye ne bɛ se k'e ka tiɲɛ fɔ i ye kalan de kɛ i ye tubabu kalan kɛ mais a fɔra de k'i ka ci kɛ balo i yɛrɛ i ye kuranɛ kalan ka na tɛ sigi so kɔnɔ i y'a kalan de fɛn dɔ bɛ yen nɔ an ka fɛn caman taara mun y'an an bɛ dingɛ jumɛn kɔnɔ kanko dingɛ ani sɛbɛnni dingɛ parce que anw ye arabukan valeur n'an yɛrɛ ye ka tubabukan valeur n'an yɛrɛ ye k'an yɛrɛ bafuye k'an yɛrɛ jasi anw bɛ ɲugu an fa la an bɛ ɲugu an ba la an bɛ ɲugu an yɛrɛ kun na an bɛ ɲugu an tagabolo la anw nenina u ko boli ye sitanɛ ye k'an mun don anw ka kan tɛ kɔrɔ t'a la neni anw ka bolitigiw yɛrɛ dɔ ko sitanɛ olu yɛrɛ ma ɲini k'a dɔn boli ye jɛnɛ ye danni na jɛnɛ danna anw ɲɛ o danfɛn bɛ adamaden bɛɛ n'a kanu jɛnɛ don dɛ an n'olu de bɛ mɔgɔninfinya kɛ ɲɔgɔn bolo taabolo ɲɔgɔn bolo an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun nana u ye fɛn jumɛn ɲini anw fɛ u ye fɛn dɔ de ɲini anw fɛ a ko ni du o du dutigi portemani kelen de don dutigi ka dudenw o y'ale ka mara kɔnɔfɛn de e ka musoko n'i ka fɛn bɛɛ o y'ale kundo ye e dan ye a bɛ foroba ci kɛ dɔ ti dɔ kunna la mun ta ye taa nin ci kɛ ka na parce que i t'a sɔrɔ ci wɛrɛ se t'ale o t'o kɛ o n'a jɔyɔrɔ mun ta ye taa mɔgɔ dumunikɛla wele ka na o n'a jɔyɔrɔ tɛgɛji solikɛla o n'a jɔyɔrɔ mais n'i ye nin dɔ bɔ place bɔ yen sisan a lankolon bɛ to i dɔ de b'a dɔ bɛ fara dɔ de ka ci bon anw bɛ yɔrɔ min na bi karisa kɛra silamɛ problème t'a la jɔn de don anw tɛ ka diinɛ kɛ
diinɛ kɛlɛ a faamuyabaliya de b'a na ni kɛlɛ ye e balimakɛ de don e ni fa kelen ba kelen de don d'accord kuranɛ kalanni nɔgɔyara ye mais est ce que a fa mun y'a don kalan na kuranɛ kalan na o kalan na wa pas évident o ma kalan mais o y'a dɔn k'ale don kalan na bon président min bɛ yen mun bɛ ka jamana mara jɔn fa tun ye président ye ayi o ye dakanw ye bɛɛ ni kunnatɛ de don mais anw ye fɛn dɔ ta a kɔrɔ ma dɔn mais bi caman nimisara u bɛ ka kuma in na segin cogo ɲini segin ko b'an kɔnɔ parce que an sɛgɛnna an sɛgɛnna tɔ si t'anw na an ka laɲini ye mun ye sisan n'i ye nin kɛbaga ye o n'o waati sera n'i bɛ taa église la taa église la n'an ka adamadenya ko nana an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i ye misirilamɔgɔ ye taa misiri la ni an ka adamadenya ko nana an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye josɔnna ye ne ka josɔn kuma sera n bɛ taa n ka josɔn ni an ka adamadenya fana ni ka adamadenya na an bɛ t'o kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye faamuya maaya bulon ka hakilina yɛrɛ sigi kun yɛrɛ base ye kelenya ye anw ti fara-farali minan kɔnɔ mun ye tubabu kalan kɛ siya wɛrɛ ta anw yɛrɛ de don mɔgɔ wɛrɛ tɛ o anw yɛrɛ de don mun ye arabu kalan kɛ bi mɔgɔ wɛrɛ tɛ o anw yɛrɛ de don a kɛlɛ bɛ taa min faamuyabaliya de don parce que olu yɛrɛ ko k'u bɛ ala mun fɛ olu bɛ ka danimasa yɛrɛ jalaki a ka kɛlen na a ye nin kɛ nin yɔrɔ ye e ko ko maɲi ko fɔ a ka kɛ e hakilina ye e yɛrɛ ye jɔn ye sisan ayiwa toujours pour que ka se ka kuma to toujours masigi bolo toujours taabolo to cogoya la a mana kɛ cogo cogo o kɔrɔ ko aw bɛ jogo de lakubaya donc n'est-ce pas k'a lasegi so yala o jogo ninnu kunu i da sɔrɔ o la en tout cas bɛɛ n'i jɔyɔrɔ ayiwa bi ta in o yɛlɛmani nana cogo di parce que an y'a ye ka bi an jogo in a ma nɔgɔ dɔɔni dɛ ayiwa an jogo ninnu na bi yala o bɛ cogo di bi e b'a fɛ a ka se ka so yɛlɛma lasegi cogo di an bɛ yɔrɔ min na ko bi bon ni an ko jogo in ka segin bi an bɛ se ka kuma faamu na kosɛbɛ ko jogo bɛ se ka segin k'a k'an sago ye o baara tɛ cɛ bolo koyi o bɛ musow jɔyɔrɔ donc olu fana jɔyɔrɔ ka bon yan olu de don ni ye cɛŋanaba fɛn fɛn dɔ bɛ muso ɲumanba dɔ de don muso de fana bɛ fɛ ka ban musoya jɔyɔrɔ la ka ɲɛbɔ cɛbakɔrɔ fɛ dimi bɛ min na a bɛ fɔ ko bɛɛ b'i ba bolo nka a tɛ fɔ bɛɛ b'i fa bolo fa dɔgɔyama tɛ koyi muso jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnɛmaya kɔnɔ ni cɛ jɔyɔrɔ ye muso tɛ fɛn di ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ muso tɛ fɛn ye anw ka tagabolo la kabini kunu fɔ bi n'i ye cɛba fɛn o fɛn a ko gulen bɛ musoba dɔ la bon sisan mais musow nana n'i y'a mɛn ko hali ko in tiɲɛna musow de sɔrɔla n'i ye cɛ o cɛ muso sɔrɔ i b'a den sɔrɔ parce que den ni ba kumakan bɛ den kulo la donc ni ba ye den réglé a bɛ kɛ fa sago ye o baara donni o kɔni bɛ di mɔgɔ min ma ne fɛ o ye muso ye. D'accord, donc ça veut dire que aw ka o adamadenya o maaya sira min dulonlen don jogo kan bi en tout cas an balakaw de welelen don kosɛbɛ u ka se k'u jɔyɔrɔ fa o kɔnɔna na kosɛbɛ donc o b'an to mina président fan fɛ hali bi n'an y'a ta ni an ka jamana hakilinata ye bi a fɔra ko refondation ni n ka faamuya t'a la o kɔrɔ ko hali bi an ka ɲini de jamana in ka segin a danbe la ayiwa yala aw ka wuli ka jɔ kɛra jumɛn ye k'a ɲɛsin o hakilina in ma bi an bɛ yɔrɔ min na refondation ye bon anw ma wuli an ma wuli ka sababu kɛ ko fila ye fɔlɔ an ma wuli
a ma sara an na donc an ka taabolo la ko min ma fɔ i ye a ma sara i la i da dɔn yɔrɔ tɛ a la o ye fɔlɔ ye. mais a y'a mɛn dɛ. an y'a mɛn nka n y'a mɛn tulo min na fana filanan o ye o de ye o tɛ tulo ɲuman ye. e fondation e ko ko refondation a kɔrɔ de e k'a kɔrɔ fɔ ne ye n ka. ne kɔni ne ka faamuyata ye min ye n ko ka o bɛ se ka kɔrɔ min di a la ko an ka segin an danbew ma. a fɔra ko refondation. refondation tubabukan na o kɔrɔ ye mun ye an filɛ so min kɔnɔ nin a jɔra fɛn dɔ de la ko soubassement. soubassement awɔ. donc ni soubassement in ma ɲa o kɔrɔ ye ko k'a ci ka soubassement kura dilan i y'a faamu donc kuma yɛrɛ fɔcogo la fili b'a kɔnɔ. ok donc refondation in kɔrɔ fɔlɔ ko anw bɛnbaw ye baara min kɛ k'o ma ɲa donc an ka sigi a kan Modibo Keyita ye baara min kɛ ka jamana in kɔnɔ k'a sigi ba ɲuman kan ko o ma ɲa bon u bɛna ɲɔgɔn lajɛ k'a fɔ ko ka a refonder k'a sigi kura ye k'a ju dɔn kura ye mais jɔn de bɛ n'o kɛ o baara kɛ. mais est ce que n'i ye hakilinata in ta n'i y'a hakilinata yala a bɛ refondation in bɛ daminɛ yɔrɔ min na est ce que o fara tigitigi komi e ye Modibo ka wagati fɔ bon n'i y'a plané hakilila ma sisan ne b'a fɔ n ko sisan a bɛ kɛ komi taxi minnu b'an bolo bi minnu b'an ka bi maaya dilan donc o ma dafa o kɔrɔ ko maintenant an ɲinɛlen don en tout cas an taabolo kɔrɔ kɔ an bɔkolo kɔ komi o de y'a a la i yɛrɛ ye fondation min fɔ ne fɛ effectivement a bɛ tali kɛ o la donc maintenant ni fili o kɛlen don sinon ko olu taara ka waleya a ɲɛ ma a wasa bɛɛ ka se ka i niyɔrɔ sɔrɔ a la donc min dun tɛ taa jogo kɔ donc maintenant aw dun ka baara kɛra sa ka jogo in de ka se ka o lakuyoba ka se k'o tɔpɔtɔ donc maintenant sisan n ko yala aw ye hakilila jumɛn de sɔrɔ sisan wasa o ka se ka kɛ wale ye malidenw bɛ se ka ɲɛbɔ en tout cas wale minnu fɛ wasa ka se ka olu yɛrɛ labaara c'est à dire que ka adamadenya in an ka maaya in ka se k'a labaara. an ye hakilina min sɔrɔ pour que an ka maaya ka se ka labaara o ye Mali ka segin a bɔ sun ma. Mali ka segin a bɔ sun ma n y'a f'i ɲɛna ko diɲɛ di joona yan yan tɛ jamana di ye an filɛ crise min kɔnɔ nin crise tɛmɛna anw fɛ yan min ka jugu ni nin ye siɲɛ 10 fɔra an delila ka san 100 ani san 60 kɛ kɛlɛ la san 100 ani san 60 ka daminɛ 1076 wagadu cisan ka n'a bila fɔ 1236 an ka jamana bɛ kɛlɛ jugu kɔnɔ kɛlɛ jugu o nana k'a sɔrɔ u b'a fɛ ka diinɛ in jagoya sigi anw kun tontigi jamana kɔnɔ an ma sɔn donc kɛlɛ kɛra an ye san 100 ni san 60 kɛ kɛlɛ la nka mun ye kɛlɛ ban faama hakilima dɔw de ye a lajɛ ka mɔgɔ hakilimaw fara ɲɔgɔn kan o de ka fɔ la u ye cɛkɔrɔba 99 fara ɲɔgɔn kan olu ka tile 90 kɛ miiri la jamana bɛ se ka taa taabolo jumɛn fɛ olu ka miirina o de nana ni taabolo ye k'olu fara ɲɔgɔn kan an bɛ min wele bi ko kurukanfuga bɛnkanw. donc gɛlɛya in de kɔti an ye san 100 ni san 60 kɛ gɛlɛya min kɔnɔ donc maintenant mɔgɔ 90 de fara cɛkɔrɔba 90 kodɔnnaw yɛrɛ d'accord mɔgɔ lankolon ko tɛ dɛ n'u bɛɛ b'a dɔn bɛɛ jɛnna n'a ye ko minnu bɛ kodɔn o mɔgɔ 90 de farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ 90 o de b'a fɔ ko tariku la u b'a fɔ ko 99 olu farala ɲɔgɔn kan ko tile 90 kɛ k'i miiri an bɛ taa sirabolo jumɛn de fɛ bon bi o wulila huha an bɛ refondation kɛ refondation bɛ se ka taa kɛ palais de la culture la cogo jumɛn sa ni tulokɛ bɛ yen ministère so sigira ko ministère de la refondation munna o ministère tɛ kodɔnnaw fara ɲɔgɔn kan u ka jagabɔ kɛ ka politique bɔ a la pewu bon an ka jamana bɛ an bɛ farati de kɔnɔ bi an bɛ farati dingɛ de da la wa n'an ma taa an ka sira taabolo kɔrɔ fɛ ne ɲɛ tɛ sini na dɛ i ɲɛ b'a la jamana parce que sɛbɛ yɛrɛ de tɛ anw fɛ yan bilen
crise min filɛ anw fɛ Mali kɔnɔ bi a san joli ɲina san 9 an b'a kɔnɔ a crise kelen wulila Éthiopie minnu rebelle mun bɛ yen olu ka maramafɛnw ka jugu ni anw ta ninnu mais semaine 3 u y'a ban pewu semaine 3 parce que jamanaden bɛɛ wulila k'i jɔ cɛ ni muso bɛɛ wulila Mali kɔnɔ an sigilen bɛ ko la mana kan fɔ mais an ka ɲɛmɔgɔw fana weleli candidat ko bɛɛ ka wuli parce que o ye oui o ye sursaut national de hakili la a ɲɛfɔra à 3 niveaux président de la transition y'a fɔ premier ministre y'a fɔ le président de l'assemblée y'a fɔ ko sursaut national kɔrɔ ko bɛɛ de ka se ka wuli k'i jɔyɔrɔ ne ka mɛn min ma o tɛ ale ka fɔta ɲɛ ne ka mɛn min ma anw fɛ yan fɔlɔ d'accord n'an bolo kan ni kɛlɛ nana bi n b'a fɔ sokɔnɔ kɛlɛ dɛ kɛnɛma kɛlɛ de nana sisan ni kɛnɛma kɛlɛ nana ayiwa an tun bɛ fɛn dɔ de kɛ ko foroba tonta foroba tonta ni ko k'i b'a fɔ tubabukan na walasa mɔgɔw k'a faamu a bɛ fɔ o ma ko mobilisation générale d'accord o mobilisation générale ani filɛ ka min fɔ fɛn kelen tɛ o mobilisation générale kɔrɔ mun ye cɛ o cɛ ne sera e bolo kolen don c'est-à-dire que k'a daminɛ san 17 la fo ka taa i si se san 70 la o bɛɛ ye kɛlɛkɛcɛ ye a bɛɛ de bɛ taa kɛlɛ la Mali kɔnɔ a fɔra k'an ye miliyɔn joli miliyɔn 20 mɔgɔ badamadɔ bɛ se ka na anw dankari anw na cogo jumɛn na an sigilen n'a sɔrɔ ko o mɔgɔ miliyɔn 20 nana n'a sɔrɔ ko mɔgɔ miliyɔn 15 wulila kɛlɛ la a bɛ ban semaine kelen tɛ k'a la n'o ma fɔ mais est-ce que an ni Mali ka kɛlɛ in kɔnɔ n'an y'a contexte jateminɛ yala an ni mɔgɔ kelenw bɛ est-ce que an ni minnu bɛ kɛlɛ la o suguyaw dɔnnen don hali n'u sugu ma dɔn d'accord ni mobilisation générale kɛra sisan an y'a fɔ cogoya an bɛ k'a fɔ cogoya min na a fɔra sisan ko cɛ fɛn o fɛn n'i ye san 17 sɔrɔ fo ka t'i se san 70 ma bɛɛ ye kɛlɛkɛcɛ ye mɔgɔ 5 dɔrɔn de tun b'anw fɛ yan minnu tɛ kɛlɛ kɛ n'o ye ɲamakala su 5 ye n'a bɔra olu la bɛɛ a tun bɛ fɔ fɛn o fɛn ma ko tontigi fɛn fɛn ye sɛnɛkɛla ye bagan marala o fɛn o fɛn bɛɛ de bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ n'o kɛra n ko kɛlɛ bɛ ban sa d'accord ok i ka kuma fɔ nana ye fana i ko ministère dɔ bɛ yen min ministère de la refondation yala aw ka wuli ka jɔ sera u ma ka hakilinata fɔ o ɲɛna ayi an ka wuli ka jɔ ma se o ma a bɛ mun kɔnɔ mais parce que an bolo ministère so fila wɛrɛ bɛ yen min ni anw tɛnkunnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ ka tɛmɛ dugu kan ah d'accord n'o ye ministère de la culture ani ministère des affaires religieuses et du culte a sera olu ma an sera nin ministère fila bɛɛ ma a ka ca san caman ye d'accord kabini minnu bɛ yen sisan n'o ma sigi an sera ministère so min ma ministère de ne yɛrɛ ni a ministre fɔlɔ an ye kumakan tara ɲɔgɔn kan dɔɔni parce que fɔlɔ min an ka tɔn sigilen mɔgɔ min tun bɛ ministère la ko ɔhɔn ne ye aw reconnu comme 3e religion du Mali ça veut dire que anw n'a fɔra ko ka diinɛ ko jate minɛ donc anw ye Mali diinɛ sabanan ye ne ko n ko ayi an kan ka kɛ fɔlɔ ye parce que diinɛ tɔw bɛɛ nana anw sɔrɔ yan anw de ye fɔlɔ ye anw de ye tɔw bisimila yan nka ni ko ten an sɔnn'o ma ministre min nana o kɔfɛ o ko ko aw yɛrɛ tɛ religion ye aw tɛ religion ye bon donc o kɔrɔ ko o ministre yɛrɛ ale yɛrɛ tɛ religion kɔrɔ dɔn bon ensuite min bɛ a la sisan yɔrɔ a ta porokotora 18 septembre kalo tɛmɛnen k'a fɔ ko Mali ye silamɛ jamana de ye ne yɛrɛ article sɛbɛn k'a fɔ n ko a ye kuma min fɔ n ko tiɲɛ tɛ Mali tɛ silamɛ jamana ye Mali ye ayiwa tontigi jamana de ye tontigiw de ye Mali sigi bawo kuranɛ ma Mali dugu si sigi yan Bible ma Mali dugu si sigi Mali dugu bɛɛ sigira donso somaw olu de fɛ d'accord i y'a faamu donc maintenant dɔw fana ko a y'a fɔ kɛnɛ min kan k'a y'a kɛ ni o hakilina de parce que a b'a dɔn ko maliden dan tɛ olu ye donc n b'a fɔ ka tɔw banna d'accord o de don ok effectivement a kɛra en tout cas a wagati la a kɛra polémique ba ye tiɲɛna réseaux sociaux kan en tout cas ɲɛfɔli min dira hakili la fana a nana ni apaisement pour que o bɔlen kɔfɛ an k'o yɔrɔ to yen san o san i filɛ k'a fɔ ko est ce que anw bɛ tɔw wele yan pour que k'a yira ko diinɛ kɛlɛ tɛ anw bɛ nin bɛɛ wele d'accord ministère so in san o san an b'a wele an ka événement fila la an ka san événement fila la a ma deli ka na a ma deli ka dɔrɔmɛ kelen di an ma ministère de la culture san o san an b'olu fana wele u ma deli ka dɔrɔmɛ kelen di an ma nka salon
salon an tɛ se k'o waleɲuman dɔn fitiri waleya muso dɔ tun bɛ ministère de la culture la ale nana an ka maya sira in na o tun y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali n bɛ dɔn maya bulon sigira san 8 an bɛ k'u wele a siɲɛ fɔlɔ o kɛra salon 2020 maya sira la muso dɔ de tun bɛ yen ko madame Konare elle est Konare madame Dramé voilà madame Dramé Kadiatou Konare ale franchement dɔnnibaga don namu ka di a ye a nana salon maya sira la a diyara maa bɛɛ ye a diyara bɛɛ ye soma fɛn fɛn tun bɛ yen donsow taabolo kura mɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yen bɛɛ ye a fɔ a ko ni anw jabala bɛ yen gouvernement kɔnɔ ko ye ale ka ministère ye nin diyara anw ye dɛ bon mɔgɔ wɛrɛ tun nana ka bɔ Côte d'Ivoire ka bɔ Burkina ka bɔ Laginɛ bon a diyara o bɛɛ ye a ye Mali yɛrɛ fana sankɔrɔta donc o ministère fila ye o ye anw ka fɛn de ye bon fondation ta in bon anw ye lettre sɛbɛn ka ci u ma ko ni assise bɛ kɛ kuma bɛ an fɛ mais o m'an jaabi yɛrɛ d'accord en tout cas mana kɛ cogo cogo la bi kɔni nin jamukan fɛ o tulo b'anw na n'Ala sɔnna ma hali bi an tila a jaabili a wagati ma tɛmɛ fɔlɔ dɛ a tɛmɛna ka ban parce que fondation ko a sera yala n'u y'aw jaabi bi aw bɛ sɔn ka taa alors o ka wele jaabi n'a ni an ka événement ma bɛn an bɛ taa d'accord ok alors i y'a événement kuma fɔ o ye événement jumɛn n'a n'a ka événement ma bɛn ayiwa événement in ye fɛn min ye i k'a dɔn maya bulon yɔrɔ fɛn o fɛn n'i y'a sigi f'i k'a sigi ka fɛn dɔ de k'a kolo ye d'accord donc kolo fila de bɛ maya bulon bolo n'an bɛ a fɔ tubabukan na événement o fɔlɔ o ye jibɔn ye jibɔn voilà fɔlɔ ye jibɔn ye anw yɛrɛ ye jibɔn in sigi jibɔn tɛ anw ka ko dilanni dɛ jibɔn ye farafinna ko kɔrɔ de an bɛnbaw tun bɛ jibɔn kɛ nka tɔn k'a dilan k'a fɔ ko faso bɛɛ ta don an ka duwawu kɛ jamana ye a siɲɛ fɔlɔ ye maya bulon de ye Mali kɔnɔ maya bulon fɔlɔ de ye jibɔn sigi an ma dan o ma dɛ an ko yɔrɔ ni i ye silamɛya ta sisan u ka selidenni ni seliba diɲɛ bɛɛ t'a kɛ yan n'i ye kerecɛnya ta u ka Noël ni Pâques diɲɛ bɛɛ t'a kɛ yan bon an ko anw ka jibɔn anw bɛn'an jɔ yɔrɔ la diɲɛ bɛɛ kɛ anw fana ka jibɔn kɛ bon an sera k'o baara kɛ an sera k'o baara kɛ an ye jibɔn kɛ sisan édition fɔlɔ min na o kɛra 2018 jama ma caya an ye deuxième édition kɛ 2019 jama bɔra Mali kɔnɔ yan Mali soma tɔnw olu farala anw kan maya bulon kan an jɛna ka taa jibɔn kɛ Sutaduni Babikɔrɔni kɛrɛfɛ a kɛra koba ye a kɛra jamako ye édition min kɛra o kɔfɛ o kɛra 2020 o kɛra international de international o kɛra jamana 17 de ye a kɛ anw fɛ o jamana 17 la hali tubabu jamana farafin minnu sigilen bɛ Faransi Canada États-Unis hali Chine n'i ko k'a k'aw fɛ o nana kɛ Mali la yan wa ou bien o y'o to o sigiyɔrɔ fana na k'a kɛ o don kelen na bon dɔw nana moyen tun bɛ minnu bolo ka na o dɔw nana d'accord nka an y'a kɛ komi moyen tɛ bɛɛ bolo o tuma u y'u to u sigiyɔrɔ la ka u fana ta kɛ yen ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa sɔnniyɔrɔ dɔ kɛ ka t'u ta kɛ yen mais bɛɛ y'a tɔgɔ da ko jibɔn diɲɛ fan bɛɛ fɛ hali Chine u ko ko jibɔn u m'a fɔ kan wɛrɛ la u y'a fɔ anw ka kan de la ko jibɔn donc jibɔn kɛra fête international de ye nka hali bi an ye lettre sɛbɛn ministère de la culture ma u ka jibɔn ye reconnu ka kɛ fête nationale ye i n'a fɔ Pâques bɛ cogoya min na i n'a fɔ seliba bɛ cogoya min na o tuma anw fana ka traditionnalistes anw fana ka o don kelen bila k'a fɔ ko nin ye an ka fête traditionnelle ye nka hali sini sɔgɔma man jaabi d'accord ni o m'aw jaabi o kɔrɔ quand même que n'i ye lettre kɔni bɛ yen administrativement n'i y'a déposé i b'a suivi kɛ yala aw b'a la ka lettre in suivi kɛ pour que aw ka se ka jaabi wa non an m'a suivi kɛ parce que an bolo ni lettre cira e ma an b'an yɛrɛ bonya de hali ni lettre sɔrɔ hali ni i ma kan ɲɛnama sɔrɔ ka fɔ a tigi ye a fɔ dɔrɔn an ye lettre sɔrɔ an bɛ na o jaabi o si ma kɛ d'accord bon o ye événement fɔlɔ ye min ye jibɔn ye jibɔn ye donc ce qui fait que yan'an ka tɛmɛ o jibɔn kan n'aw b'a kɛ Mali la yan aw b'a kɛ en tout cas Mali jamana bɛɛ ye yala minnu b'a kɛ o ka yɔrɔ la olu fana b'a kɛ ko maya bulon de sababu y'a kɛ jibɔn in kɛra olu b'a kɛ o ka jamana de ye ou bien olu fana bɛ tila k'a kɛ o Mali kelen de ye parce que n'o jujɔn de bɛ yan a jujɔn kɔni ye Mali ye a ba ye yan nka an y'a dilan cogoya min na
bɛɛ bɛ i sigiyɔrɔ i bɛ dugawu kɛ i ka jamana ye. D'accord. Anw fɛ yan. Ok. Anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Anw ye dugawu kɛ an ka armée ye. D'accord. Ka denbasiw sɔn an ka armée ye. K'a dɔn ka fɔ an ka sɔrɔdasi kɛ an denw de bɛ ka faga don o don. O tuma ni an kɔnɔ ganna ko o ko la an ka namu kɔrɔ la an bɛ taa a ɲɛfɔ an ka batodaw la a ɲɛfɔ an bɛnbafuruw ye u ka wuli k'i jɔ an fɛ k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ. Ayiwa ka dangali an ye dangali fana kɛ dɛ an ye dangali kɛ parce que bamananw ko ni subaga donna e ka so kɔnɔ ka den dɔ ta k'a dun ye o kɔrɔ ye ko subaga teri dɔ de b'i ka so. Subaga tɛ don dusi kɔnɔ ka den ta k'a sɔrɔ a teri tɛ yen a jɛɲɔgɔn tɛ yen. Bon donc n'i ye mɔgɔw bɔlen jamana wɛrɛ kan ka na bi anw kan o kɔrɔ de k'an ka jamanaden dɔw de bɛ janfa la. O tuma an ka jamanaden minnu bɛ janfa la an ye u danga benbasiw k'u danga k'u ka sow ci k'a dagakolon ci k'a filenkolon ci a yɛrɛ kana filenkolon ci bawo ni filenkolon cila u bɛ se ka kala mais a ka dagakolon ci ni dagakolon cira u tɛ se ka dilan bilen k'u ka so ci k'u kɔ tiɲɛ k'u ɲɛ tiɲɛ walasa an ka jamana ka bɔ nɔgɔ la u y'u dangalikan kɛ jamana janfabagaw kan a kɛlen a yɔrɔ yira dɛ. Kabini jibɔn daminɛna san o san jibɔn waliyara san o san sanji bɛna kabini jibɔn daminɛna san bɛna Mali kɔnɔ samiya kɔnɔ ka samiya la ban. D'accord. Kabini jibɔn daminɛna mɔgɔw minnu tun bɛ faso janfa la u bɛɛ kɔ bɛ ka bɔ kɛnɛ kan kelen kelen. U y'aw ka kɔlɔsi. Mais siga t'o la o siga si t'o la. D'accord. An tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais dɔw y'u ta kɛ an ma ɲɔ foyi y'o la o dugujɛ kɛlɛ wɛrɛ wuli la. Jibɔn yɛrɛ ɲɛna tellement que sisan tɔw bɛ k'an copier parce que jibɔn bannen an y'a mɛn ko dɔw taara. An tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ. D'accord. Kungo kɔnɔ ka taa kuranɛ kalan kɛ o y'an ka jibɔn copier de. Waleya wɛrɛw kɛ. Voilà waleya wɛrɛw kɛ. O tun ye jibɔn tun y'a ka événement fɔlɔ. Jibɔn y'an ka événement fɔlɔ ye a ka bon sisan a kɛra diɲɛ bɛɛ ta ye. Ɲinan ta jamana 30 de y'a kɛ ka fara anw kan jamana 30. A kɛra ka ban. A bɛ kɛ juin kalo dimanche fɔlɔ san o san. San o san juin kalo dimanche fɔlɔ a bɛ k'aw kɔfɛ kɔrɔ suta dun. D'accord. N'aw m'o mɛn o kɛra basi ye sinon télévision so dɔw taara reportage kɛ n'i taara hali YouTube kan n'i ko dɔrɔn ni ne ka page n ka chaîne tapé Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya i bɛ ɲina jibɔn i bɛ jibɔn jaya. N'Ala sɔnna ma san nataw la fana. Bon jibɔn mana bɔ yen an ka événement filanan o ye belebele fana ye a bɛ fɔ o ma ko Maaya Sira. Maaya Sira o bɛ kɛ décembre kalo o moitié la. Donc jibɔn o ye juin kalo. O juin o samiya donda ye. D'accord. Samiya donda sɔnni ye sa. An ye samiya donda sɔnni de nationaliser. D'accord. Donc Maaya Sira o i n'a fɔ Fɔkodala sɔnni o fana o la bonyalen k'a kɛ i n'a fɔ chrétiens bɛ taa u ka hiji kɛ Louvre ou bien Vatican. Tout à fait. Silamɛw bɛ t'u ka hiji kɛ Makan. O tuma fɛn fɛn bɛ sira kɔrɔ kan olu fana ka hiji kɛyɔrɔ de ye Mali ye sisan. Non dɛ. Mɔgɔw bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ ka na mɔgɔw bɛ bɔ Amérique ka na mɔgɔw bɛ bɔ France ka na mɔgɔw bɛ bɔ Burkina Suisse ka na mɔgɔw bɛ bɔ Belgique o ye Europe jamanaw ye farafinna yan Burkina délégation bɛ na Côte d'Ivoire délégation bɛ na olu yɛrɛ bɛ se yan sini Côte d'Ivoire d'accord Laginɛ délégation bɛ na an lamini jamana mɔgɔ min ma don a la fɔlɔ o Sénégal ye sinon an lamini jamana ninnu bɛɛ délégation bɛ na donc olu bɛ na an ka kunɲɔgɔn kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ kunɲɔgɔn kelen in kɔnɔ an bɛ tile 2 kɛ masala la conférence an bɛ babu dɔw de fɔ ka an ka tradition ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ka namu ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon n'i y'a ye an bɛ dingɛ kɔnɔ bi an tɛ tradition de dɔn n'i y'anw ka farafin furusiri dɔn i tɛ taa misiri kɔnɔ i tɛ taa église kɔnɔ i tɛ taa mairie la ka t'i ka furusiri n'i ye anw ka suko ɲɛdɔn anw bɛ bamananya ka suko kɛ cogoya min na n'i y'a ɲɛdɔn i ka suko bɛ kɛ i n'a fɔ anw ta cogo bon donc nin bɛɛ de bɛ ɲɛfɔ conférence ninnu senfɛ a bɛ kɛ palais de la culture la a bɛ daminɛ alamisa natɔ 16 décembre 10 heures palais de la culture donc jamanaw bɛɛ bɛ na ni minnu fɔ nin donc an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen Mali fɛnɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ bɔ Bɛlɛdugu kan u bɛ bɔ Manden kan u bɛ bɔ Jitimu kan hali dɔgɔnɔ jamanaw o mɔgɔw nana salon donc an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka an yɛrɛ fɔ an yɛrɛ ɲɛfɔ an yɛrɛ ye an bɛ tile 2 de k'o la bon tile 3nan an bɛ taa Manden
Mandenga ye soni yɔrɔ dɔ di an ma manden dugu dɔ la yen ko Jisumana donc ba dɔ de bɛ yen Kamanjankulu an b'o tɔgɔ mɛn donc Kamanjankulu sɔnida saba de b'an bolo yen Kamanjankulu bɛ yen Guansulu bɛ yen ne m'a fɛ ko diɲɛ jujɔn Mali ye n'i taara Guansulu in na o ye tubabukan na a bɛ f'o ma ko l'ancêtre de l'industrie et que fɔlɔ la an bɛnbaw de tun bɛ kabakuru de ta k'a kɛ dibi kɔnɔ ka ta don a la ka kaba yɛlɛ ka kɛ nɛgɛ ye o nɛgɛ o tun bɛ kɛ muru ye a bɛ kɛ biyɛnw ye a bɛ kɛ tamaw ye bon Sunjata ninnu bɛɛ ka tama n'u ka muru n'u ka biyɛnw bɔra o sulu min kɔnɔ dɛ o de bɛ yen anw de bɛ taa o sɔn an y'o kɛ sɔnni yɔrɔ sisan donc o sɔnni yɔrɔ saba b'an bolo Manden an bɛ Sibiridon ko la 19 décembre n'an bɔra yen an bɛ taa tile fila kɛ Jitumu an bɛ t'o kɛ mun na an bɛ taa kɔmɔko de fɛ yen denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ma kɔmɔ ye an b'u ɲɛ yɛlɛ kɔmɔ la minnu y'a ye ka kɔrɔ u b'u ka san sɔnni kɛ kɔmɔ la donc o fana ye fɛti bɛɛ ye Jitumu o ye cɛw ka côté ye musow ka côté la musow ka côté la musow fana ka tɔn dɔ de bɛ yen ko Maraba Yaasa n t'a dɔn n'i y'a tɔgɔ mɛn musow ka Maraba Yaasa awɔ o bɛ yen bon o ye musow ka bolo ye bon musow fana an y'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka karamɔgɔ Masidi y'a fɔ sisan musow jɔyɔrɔ ka bon fɛn in kɔnɔ bon ni Maraba Yaasa in fana wulila yɔrɔ dɔw b'a la n'a daminɛna an cɛlakaw anw b'an dogo yen anw b'an dogo mais sisan a fanga bɛ ka dɔgɔya donc anw bɛ ka lawuli kura ye tuguni a ka fanga sɔrɔ o de kosɔn an bɛ taa o tile fila kɛ Jitumu n'an bɔra yen an bɛ na Kati kɔfɛla la Ɲɔgɔntu la an bɛ taa tile kelen kɛ o ye cérémonie traditionnelle ye minnu bɛ yen ni den b'u bolo u b'a fɛ ka bamanan tɔgɔ da u denw na ka ka den kalifa fɛn dɔ la sɔnni fɛn dɔ la an bɛ o kɛ o don donc an bɛ tɔgɔ da denw na ka denw kalifa an ka sɔnni fɛn dɔ la u ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ni gɛlɛya y'u sɔrɔ u bɛ se ka t'i da mafali fɛn min na fɛn bɛ yen bon minnu bɛ yen n'u ye furu kɛ an bɛ taa segin furu ninnu kan caman bɛ yen u ka furu kɛra mairies ni églises ni misiriw la dɛ mais u tilara ka segin u yɛrɛ ma ka u yɛrɛ kunu donc u ko bon f'an ka segin an ka bamananya bulon kɔnɔ furusiri ma donc an bɛ segin o furuw de kan tuguni o bɛ kɛ tarata don décembre kalo tile 21 an b'o bamanan furusiriw kɛ yen Kati donc n'o kɛra après a tɔ ye mɔgɔw yɛrɛ kan kow ye bon minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na komi a fɔra Mali ye dɔɔni jamana ye donc mɔgɔ caman bɛ na ni u yɛrɛ kan ko problème personnel ye donc o sɔnni ni o filɛliw bɛ kɛ dugujɛ ka ko kun cɛ. D'accord kuma kɔnɔna na yɔrɔnin dɔ bɛ kan hakili la wagasi dɔɔni o ye n'i b'a fɔ i b'a fɔ cogo di bamanan donc bamanan taabolo dɔ yala jɔni kan k'i yɛrɛ sɔrɔ kɔfɛ n'i y'a jateminɛ ne yɛrɛ ye samɔgɔ bon fili bɛ don kuma kɔnɔ n'i ko bamanan taabolo in kana jate siya bamanan dɔrɔn ye farafin golofin bɛɛ de ko don parce que golofin bɛɛ ko don ne y'a mɛn ko mɔgɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire kana mɔgɔ bɛ bɔ Burkina kana u bɛ bɔ Laginɛ kana hali farafin minnu sigilen bɛ tubabu jamana kan olu bɛ na yɔrɔ a tɛ se ka kana faamu i n'a fɔ Mali bamanan dɔrɔn farafinya o ye k'a jateminɛ sa kɔni minnu fana ka faamuyali ta ma bon komi ne yɛrɛ bɛ cogo min na sa o ye o yɔrɔ ye voilà bon fili bɛ kuma kɔnɔ o yɔrɔ la d'accord ok an ka taa Masidi Dunbiya fan fɛ Masidi ko e ye murukalatigi ayiwa wulikajɔ jumɛn de bɛ yen e yɛrɛ kɛmɛ ka min en tout cas ta ka ɲɛsin nin tile damadani en tout cas événement in ma i ko événement na a b'a fɔ Maya Sira bon hakilila wulikajɔ min b'an bolo yiri tɛ se ka bonya lili ma o bɛ jujɔ so tɛ bonya supasina ma wulikajɔ min b'an bolo anw mago bɛ mun na bi k'an da segin an da jɔ an benba kɔrɔmanw na
ka barika daw ye ka duwawu k'u ye ka duwawu ɲini u fɛ ka barika ɲini u fɛ jamana in ye jamana in denw ye fa murukalatigi ye jɛkulu kɔnɔ sira bɛɛ ka ciden ninnu mun mana don e da e b'o de fɔ mun mana yɛlɛ i b'o de kɛ e ka latigɛ ten fa i n'a fɔ sisan karisa nin minɛ ka taa nin kɛ n'a ma d'i ma dun ɲɛ tɛ kɛcogoya la dɛ a kɛ man di donc an ka laɲini kɔni murukala bi an kɔni ka ɲinan laɲini ye jamana in den fɛn ko fɛ siya o siya bi jamana in kɔnɔ bi e de bɛ se ka ko ne fasana ne jasira ne lafura mais n bɔra mɔgɔ lafulen na e ka siya o siya bi Mali kɔnɔ bi de e bɛ se ka ko ne jasira ne lagosira ne kɛra mɔgɔ lankolon ye mais ne bɔra fɛn lankolon na e ka Mali siya bɛ ka Mali siya bɛ ka ɲi o bɛ n bila hali bi ka na président fan fɛ n'i bɛ nin ɲini ka jɔ ɲɔgɔnna kɔni kɛ hakili la a mana kɛ cogo cogo i b'a ɲini i ni jamana marabagaw aw ka to kuntena kelen na min ye hali bi yamaruya sɛbɛnw ye yala aw kɛmɛ ka yamaruya sɛbɛn sɔrɔ en tout cas maaya sira in en tout cas a don fɔlenw ni a ɲɛko kɛtaw bɛɛ kan wa. Bon yamaruya sɛbɛn fɔlɔ ye association yɛrɛ récépissé tout à fait bon min bɛ o kɔfɛ n'i bɛ nin ko sugu kɛ i ka jamana ɲɛmɔgɔw la dɔɔnin tout à fait a y'o fana kɛ san o san n'an b'a kɛ an bɛ ministère important bɛɛ sɛbɛn ka sɛbɛnni ci u ma k'a fɔ an bɛna nin ko in kɛ ka daminɛ président yɛrɛ la kabini IBK bɛ fanga la san o san n'an b'a kɛ an bɛ lettre ci a ma mais a ma deli k'an jaabi mais hali ɲinan fana an ye lettre ci président Assimi ma a m'a jaabi ka tila k'a sigi a kan tuguni relance kɛ a m'a jaabi ban ka lettre ci premier ministre ma k'a ci ministère de la culture ma k'a ci ministère des affaires religieuses et du culte ka tila ka u invité u ka na cérémonie nin dayɛlɛ d'accord an y'an seko kɛ ayiwa dɔ kɔni kɛla n'an ma ɲɛ fana hakili la ni jamukan mɛnna a mana kɛ cogo cogo la o na se k'u ka mɔgɔ bila ka se ka na fɛ comme an y'a fɔ cogo min an bɛ tɛmɛ ka le pays a un caractère laïque en tout cas bɛɛ ni i jɔyɔrɔ fana don k'an to malidenya kɔni kɔnɔna na an bɛɛ n'an jɔyɔrɔ don n'ala sɔnna ma o na se ka na nin wele jaabi président yala mɔgɔw b'a aw lasɔrɔ cogo di mɔgɔ b'a lasɔrɔ cogoya min na maya bulo a ka ca maya bulo siège bɛ Kati d'accord Kati Kɔkɔ plateau n'i ko ko lycée Primo o Dala d'accord a siège bɛ yen bon n bɛ se ka téléphone numéro fana di o dagalen don téléphone numéro 76 33 46 57 76 33 46 57 n b'a segin a bamanankan na 76 33 46 57 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye n'i taara internet fana kan n'i y'a taper ko Mayabulon i b'a a ye n'i yɛrɛ ne ka chaîne YouTube fana bɛ yen ko Radio Missa Dunbiya n'i taara ye i ye Mayabulon ka ko caman ye jiba ninnu b'a kan maya sira kɔrɔlen mun tɛmɛna olu bɛɛ jaw bɛ yen. Ok donc sisan o b'a to k'a fɔ ko an bɛna an ka kuma baro kun cɛ nka ɲani o kɔni cɛ en tout cas welewele kan da bɛ an bolo certainement ka ɲɛfɔ en tout cas maliden kelen-kelen bɛ ɲɛmɔgɔw fana ye ani aw fana ka laɲini min ye hali bi ɲɛmɔgɔ la wuli ka jɔ ka se ka kɛ hali bi ka se ka maaya sira in ka se ko taama ɲuman kɛ hakili la o weleweledan fɔlɔ ani ka kuma laban an b'a daminɛ Masidi Dunbiya la. Bon i ka o kuma diyara n ye welewelekan min bɛ ne bolo ka se fasoden bɛɛ lajɛlen ma manden cɛman n'a musoman denmisɛn ani maaba yan tɛ kɛ foyi ye n'anw tɛ siga kɔni t'o la yan tɛ kɛ foyi ye n'anw tɛ bɛɛ k'i kɔfilɛ i bɔkolo la k'i kun majigin k'i senkɔrɔla lajɛ
bɛɛ ni garisɛgɛ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ. siga t'o la. kuma dɔnnaw ko bamaden bɛ tigɛ a den. o ye tiɲɛ. janfa mun ye san 100 yirika sɔrɔ n'a fɔra bi ko k'o wuli ka bɔ yen a ma nɔgɔ parce que anw tiɲɛna kaban an bɛ ka ɲini de an ka se k'a dilan anw donna fili dɔ kɔnɔ parce que tubabukalan na u y'a yira k'anw faw tɛ fɛn ye anw bɔkolo tɛ fɛn ye arabukalan fana ko k'anw faw tɛ fɛn ye k'anw bɔkolo tɛ fɛn ye bon anw yɛrɛ tilara k'u fɔ k'an yɛrɛ bɔkolo tɛ fɛn ye yala an bɛna bɔ o dingɛ kɔnɔ est ce que jamana in bɛ gɛlɛya wɛrɛ jumɛn kɔnɔ danga gɛlɛya tɛ yan an bɛ halaki fɛn fɛn kɔnɔ bi danga de b'anw kɔ benbasiw ni bɔkolo ka danga de b'anw kɔ an benbaw de tɛmɛna yan ka dugu in sajugu kɛ ka jɛnɛjugu kɛ ka ɲamajugu kɛ ka kɛlɛjugu kɛ ka kɔtɔ saraka an ka kɛ yan bi an b'olu de neni kɛnɛbaw kan olu bɛ ka neni egiliziw kɔnɔ u bɛ ka neni misiriw kɔnɔ i kelen bɛ kɔnɔbara nɔfɛ parce que bi ɲinini si tɛ den ka si mago t'a den na si mago t'a karamɔgɔ la si mago t'a fa la bon mɔgɔninfin ka giriya bɛ bɔ yen dama da de la bon a bɛ ɲini denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ko kɔfilɛ fili man jugu tɛ segin kɔ o de ko yiri wɛrɛ fara tɛ se ka nɔrɔ yiri wɛrɛ la bon anw de y'an yɛrɛ ye ne kɔni bɛ foli kɛ INERGI TV mɔgɔ bɛɛ ye ka foli kɛ jamana in fɛn o fɛn ko e ka laɲini ye jamana in ɲali ye hali bi n'i bɛ dingɛ kɔnɔ an b'a ɲini dani masa ni bɔkolo fɛ a k'i layɛlɛ fɛn o fɛn ne de ka laɲini ye jamana in dafili ye n'i bɛ kulu sanfɛ an b'a ɲini masa in fɛ a k'i coro dugukolo jukɔrɔ da la ka i doni kɛ fara ye i ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ i kana jigibaga sɔrɔ o mana kɛ soma ye mɔgɔ y'i bɔkolo tiɲɛ bɔkolo an b'a ɲini dani masa fɛ a k'i bɔkolo tiɲɛ a ma kɛ donso ye a ma kɛ mori ye a ma kɛ fɛn sugu o sugu ne de ko e bɛ faso in na bi i ba kɔkɔrɔsin binna cogo min na an b'a ɲini dani masa fɛ a k'i ladili an kɔni bɛ dugawu kɛ jamana in ɲɛtaga hali n'a bɛ den fitinin de bolo mɔgɔ y'a kɔrɔta bɔkolo k'a kɔrɔta minnu bɛ fanga la bi ka foli k'u ye ka barika dɔ nka n'u bɛ k'a kɛ jamana ye an b'a ɲini masa in fɛ kɔrɔta nka n'u bɛ ka k'u yɛrɛ ka kɔnɔbara nata kama fɛn fɛn minnu kɛ n'u fɛn fɛn cɛ t'o la muso t'o la o ba kɔkɔrɔsin binna cogo min na an b'a ɲini dani masa in k'o biti ni si ma bin ka wuli o kana wuli n'o binna kana wuli an bɛ dugawu kɛ ne kɔni bɛ foli kɛ bɛɛ ye ka foli kɛ to ni kala bɛɛ ye manden association fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ sira kɔrɔ kan ne bɛ foli kɛ bɛɛ ye jugu tɛ ne la jamana in kɔnɔ ne bɛ bɛɛ fɛ bi bɛɛ fɛ cogo di ka fɔ ko dɔ de juguya bɛ ne kɔnɔ a bɛ se ka kɛ e hakilina ni ne hakilina tɛ kelen o kɔrɔ tɛ k'i ko man ne ye a bɛ se ka kɛ i tagabolo ni ne tagabolo tɛ kelen o kɔrɔ tɛ k'i ko man ne ye i tɛ tagabolo in kɛ ne ka n ta kɛ ne tun ye lagosi ta la i kana lagosi ta la an k'an ka maaya kɛ ne fɛ ka kuma laban ye ka foli di bulutigi ma ani tɔn mɔgɔ bɛɛ lajɛlen association wɛrɛw bɛ an kɛrɛfɛ Union nationale du Mali ka foli kɛ a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fana ye a jɛnɛtigi n'a wulima bɛɛ lajɛlen ka foli ko bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ radio baarakɛla in fana bɛɛ lajɛlen an bɛ mun dɔn an tɛ mun dɔn ne ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ bɔ kuma la yen. O diyara n ye sisan an bɛna président fɛ ka se k'a ka kuma laban sɔrɔ ani an tɛ ka welelekan min b'a fɛ k'a lase jamana ɲɛmɔgɔ ani maliden kelen-kelenna bɛɛ ma. An tɛ baasi ye ne ka kuma laban kelen ani welelekan 3 u da mɔgɔw ye. D'accord. Kuma laban fɔlɔ ye min ye maayabulon a sigira ka farafindenw na kun ɲɛsin u yɛrɛ ko ma an ma sigi ka diinɛ kɛlɛ an ma sigi ka fanga kɛlɛ an ma sigi ka fɛn wɛrɛ si kɛlɛ an ko de an k'ala kun ka ɲɛsin an yɛrɛ ko ma an danbe ma o ye maayabulon ye ayiwa an ka lajɛ min bɛna kɛ nin a bɛna daminɛ décembre kalo tile 16 alamisa natɔ yen o ye décembre kalo tile 16 ye a bɛ kɛ palais de la culture la ka wele bila ka a lase maliden bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn bɛ se k'i yɛrɛ lase yen badala ko palais de la culture la
alamisa don décembre kalo tile 16 10 heures an b'a wele an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen an k'an yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya an bɛ wele bila tɔn minnu fana bɛ sigilen bɛ taabolo kɛnɛ kan sira kan n'o ye Union nationale des Doma du Mali an ka kusi ma kɛ u kɔ ADJM association dɔnnibaga jigitugu an ka ko ma kɛ u kɔ ka tɔn bila ka se jigiya bulon fana ma k'a bila donsow an ye donso tɔn 3 bɛɛ wele an y'u bɛɛ wele u kana fara an kan ka nin kɛ ayiwa olu bɔlen kɔfɛ ka yɛlɛn o de bɛ bila ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma Énergie TV an bɛ fɔlɔ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali télévision ka an interviewé c'est vrai que an ka jibɔn télévision dɔ nana o reportage kɛ an bɛ o fana fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan yan nka an ka don studio kɔnɔ ka kuma a siɲɛ fɔlɔ ye aw ye an bɛ aw fo k'a fɔ presse mɔgɔ tɔw ye aw bɛ ka blocus min kɛ Maya bulon na o tuma a ye an tɔɔrɔ bawo diɲɛ bɛɛ bɛ Maya bulon dɔn réseaux sociaux kan bi anw dɔnnen don i tɛ ka taa diɲɛ dugu si la k'a fɔ ko Maya bulon ni mɔgɔ m'a fɔ tɛ yen donc o bɛ jamana min kɔnɔ ko o jamana presse ka i da don o kan o ye fiɲɛ ba ye dɛ donc an b'o fɔ Mali journaliste ni a fɛnw ye welewele sabanan o bɛ ɲɛsin jamana faamaw ma Maya bulon ye tɔn kɛrɛnkɛrɛnnen de ye koyi anw ma sigi wari ɲini kama an ma sigi k'an bɛ ko dɔn an sigira de ko farafinya a ka don ba la ka di an yɛrɛ ye wa an b'a k'a kɛ a diya n yɛrɛ de kosɔn parce que an b'a k'a diya n ye min kosɔn natako tɛ an fɛn fɛn filɛ nin an bɛɛ bɛ balo an yɛrɛ ye ka sɔrɔ an ma tɔnku tɛ ne y'a f'i ɲɛna ne ye ingénieur électricien ye n ka entreprise bɛ n bolo mais n'i y'a ye n bɛ ka nin kɛ bi kanu de don a ka di n ye kojugu a ka di n ye kojugu diɲɛ kɔnɔ n'i ko ko Kɔrɔjɔ Musa Dunbiya tradi modernité bɛɛ b'a fɔ ko tradition y'a ye o de la ko n'a fɔra ko bɛ jamana min kɔnɔ ko o jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ mɔgɔ si tɛ o tɔn kɔnɔ ayiwa ne ɲɛ b'a la u ɲɛ mana kɛ fɛn min na min bɛ se ka tradition in sankɔrɔta ka tɛmɛ anw kan ne ɲɛ tɛ a la o tuma tradition ministère de la culture n'a fɔra ko culture Maya bulon parce que comme dakuru ɲɛna ban don an ka ministère de la culture Mali dɔrɔn tɛ dɛ farafinna bɛɛ u bɔra culture kɔnɔ olu kɔni ça c'est système de valeur don mais culture tɛ donc culture ye anw ye o tuma u k'i hakili to anw na u k'u hakili to an na anw tɛ ka fɛnba ɲini u fɛ an tɛ ka miliyɔn caman ɲini u fɛ anw bɛ événement minnu kɛ nin événement ninnu ye kodiniw de ye gouvernement bolo mais san o san an bɛ lettre ci u ma hali bonyala k'a fɔ an y'a ka lettre sɔrɔ u si ma deli k'a kɛ fɔ salon Madame Dramé Kayatou Konare a nana hali bi tuguni n bɛ segin a kan k'a fo k'a waleɲuman dɔn hali n'a tɛ ministère la bi an ka mɔgɔba don. Ok an tila nin fana n'a y'a wele. Tiɲɛna an m'a wele parce que a ka contact t'an bolo an tun b'a dɔn ministère so min na n'a tɛ yen bilen. Ayiwa bon a k'a profiter n'a tulo b'an na a welelen don a kana kɛnɛ in kan hali n'a tɛ ministère la bilen an ka mɔgɔba don Mali suman dumanw an ka mɔgɔba don a kana. Ko Madame Dramé Cɛbilen Dramé muso don. Ɔ ko ten an bɛ se k'an ka lettre sɛbɛn ka taa d'a ma yen nɔ. Ayiwa o tɛ se ka kɛ. an t'a yɔrɔ dɔn an t'a ala sɔrɔ tuguni a ka d'an ye k'a invité. Ok. Donc o de bɛ n bolo donc ka aw an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen fo an tɛ kɛ an yɛrɛ ye an tɛ kɛ foyi ye an yɛrɛ kɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye o tɔn ye Maya bulon de ye o tuma cɛ ani muso fɛn fɛn b'a fɛ ka don Maya bulon na a carte bɛ yen nin don in na palais de la culture an bɛ na n'a carte ye minnu b'a fɛ ka don a la u bɛ don a la yen. D'accord. Ok o kɔrɔ ko Maya bulon na déjà l'enseignement traditionnel maintenant a b'o fana kɛ. Oui. D'accord. Ok a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ k'i ka kɛ i yɛrɛ ye n'est-ce pas mɔgɔ ɲɛ i yɛrɛ mɔgɔ tiɲɛ i yɛrɛ donc ala k'a kɛ en tout cas maliden bɛɛ k'a ɲini ka en tout cas Mali in dɔn k'an bɔkolo dɔn k'an taabolo dɔn an bɛ an bɔyɔrɔ dɔn ka kɛ anw yɛrɛ ye en tout cas. i ye enseignement traditionnel min fɔ n bɛ sigi o yɔrɔnin kan. D'accord. o ye koba ye dɛ parce que o y'anw taabolo yɛrɛ dɔ de ye traditionnel ko foyi tɛ kɛ sisan Bɛlɛdugu Jitumu Manden ni anw tɛ taga yen. D'accord. Donc an bɛ taa Kɔmɔko Doko Guanko Moriba Yasa o anw bɛ taa nin bɛɛ la. Donc an ye tradition ɲini k'a ɲɛdɔn k'a dɔn k'a documenter fana vidéo texte a bɛɛ bɛ yen
donc ni même b'a fɛ ka tradition kalan mayabulon de don atelier dɔ b'an bolo ko atelier de formation culturelle o bɛ yen donc kalo kɔnɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ko ninnu ɲɛfɔ tradition yɛrɛ taabolo tun ye minnu ye an ye minnu bila dɛ olu tun y'an ka école ye fɔlɔ Komako tun y'an ka école ye Solomaya tun y'an ka école ye Dɔw tun y'an ka école ye an y'u bɛɛ bila bi ka kɛ tubabu école ye o de kosɔn an na fili la. Donc kalan dɔrɔn man ka tɛ ka bɛn en tout cas tubabu kalan dɔrɔn ma maya kalan fana don kalan bɛ an ka jija n'est-ce pas an k'an sen don o la donc n'Ala sɔnna ma en tout cas tulo kunnadi na nin kuma ninnu lamɛn ani ka se ka don o ba la o de bɛ dankari kɛ bi an ka bi jamukan na k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko an ni mɔgɔ welelen minnu tun bɛ ɲɔgɔn bolo o ye Basidi Dunbiya n'u ye murukalatigi ye en tout cas maya bulon kɔnɔna na en tout cas Basidi i ni ce tuguni i ka nali la an fɛ maintenant mɔgɔ welelen o laban o ye a président ba ye min ye bulontigi ye o ye Musa Kiba Dunbiya ye en tout cas k'i fana fo en tout cas ni laseli ninnu na k'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko k'an bɛn ni kɛnɛ wɛrɛ ma.